أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد تلزارا فلبا مالكنا مالكو خان ففن يبانا بي أنا فلبا بلا جلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بي أمي شو أمدو في مي بانغو أمدو مي متكولا موركة أمي بالكنا بي مي متكولا أنا هو يافا دي بي مشوان تبني بشو أمدو بامنا ينما bi shoga madu be mutukula farade lebe salam alaikum salam akara famay kuri bashite ni ala fuka shoga antuna nyonare kuri bashite aya me bi nyana mara yoro kurala akada itemne afoma kan yereda ani sigoro be yoro na explication di maliko na ni maliko ko sebe alhamdulillah ambe follow ka anganu bawfu ba me shoga Sheku Amadou Sidibe Baningo Amadou Malila Bamako Mundugula Farada a bora kati péage la de kera Mundugula Farada Mundugula Morga sa o déminence définitive Mundugula Farada ka se jalakoro bugu misiri kɛrɛfɛ ka sira fara ka segu sira bila pew kana kinibolo fɛ kana direct mundugula dugu kono kana fara pon tigele sugu fe tiema ikini mulo la ka darasira kele mine ibina plaki ba jole soro nyuma mulo la ibe fara siraba ble fe fo sura maru ka dala tetango dawo sa isigoro bele nzigiro bele modima palembe ala e pale ni noya shugo amadu yi nyafuye ni fe doke ibi menyuma yala me asaraba be yo de fo bolu nana do wi wali mondo am fle somi ngono benye bala angona nye here beyi yabi anu so jara tetamo wa am faratu ame mundula ya farada mundula farada anzile fle anyebe dara sufuru kula anyebe mundula la dans zigile fileta o de Sheku Amadou ma min b'a fɛ ka balo Amadou ɲini sa kati tɛ tugu dɛ amude afamna Sheku Amadou Baningo Amadou Malila Bamako Mundugula Farada famna dara kɛrɛfɛ ala ye nin de kɛ château ba jɔra k'a di Sheku Amadou ma balantana dɔ fɛ waliɲuman dɔ la kosɛbɛ waliɲuman dɔ ka fenge ka sɔrɔ ali hakili t'a la k'i y'a kɛ nin fana b'a k'i show sɛbɛ a yanaga dɔ ɲininkali kɔnɔ balantana min k'i ye André a kun bɛ dingɛ de kɔnɔ e Sheku Amadou y'a bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ a ye waliɲuman dɔ kosɛbɛ show maa caman bɛ yen bi faama kunda nafolo kun b'u k'u binna maa caman bɛ yen u bɛ dingɛ kɔnɔ Sheku Amadou daliju dɔ bɛ yen k'u labɔ bon daliju bɛ u la sani n ka so ma balondanaw ko don a dɔw bɛ yen layidu t'u la balonna min dɔ y'i dɔn olu dɔ fɛnɛ bɛ layidu t'u la i n'u bi fara min ma u bɛ bɔ i kɔkɔrɔ bon ne dun y'o de fɔ janfa dingɛ n'i b'a soli a bonya dɛ dɔ bɛ n'i yɛrɛ binna a kɔnɔ i na fɛrɛ a kɔnɔ n b'a dɔn balozola minnu ye nin kɛ ne ye nin tɛ ne fɔlɔ ye ka balozola dɛmɛ dɔw bɛ yen hali sini o ma jouer dabila a bɛ taa entraînement kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ joueur ɲuman mais n'a donna jouer la don o don terrain kɔnɔ a se bɛ funu ka société ni karamɔgɔ fa tewu janfa de b'o kɛ donc balozola in n b'a fɔ n t'a tɔgɔ fɔ parce que o man ɲi a jugu ka ca ko ɲɛna surɔ kontra kura tiɲɛ b'a bolo a ka équipe dɔɔni ba in na équipe dɔɔni ba dɔ an t'o fɛnɛ tɔgɔ fɔ o tiɲɛ n'a bolo ale ka saraw bɛ minɛ ka joueur san mɔgɔ ɲɛnama ba don n b'a fɔ ne kelen Sheku Amadou n bɛ se ka ɲi da diɲɛ ka nin jɛ kelen in kama bi sabu balozola don hɔrɔn don an filɛ so in de kɔnɔ yan bi a tɛ se ka fɔ maaw bɛ fan wɛrɛ hali t'u kumakan mɛn yɔrɔ bonya fɛ n bɛ ala fo k'a barikada
écoute. Show number one nala. I'm not in Alice Fendola. No, me I bear be Johnny Femi. Sugokan, ni Malifianta na ni Sebe. Chubakari Hidalola, Nasro Forawin in a go fine. Oh, Malifiat ne, a before Shigo Amadou Bango Amadou Malifiat ne, never Malifialo. Never. Sefla, fair dog be ni machu turako ke, halite shisoro. Show the fan man. Nango nyefi. Mabado ya boda. La quoi. Amabola beshi ni day. Ay eshi jetigiti. Ni shi jetigi yere be yilla no wadiro. Ani debu. Tetamo. Wala mati jeke o kamade. Ubala. Fedo bala. Maba mamunu ngafsaye. Mami ikulunge ku musula. Mami ikulunge kamutula. Oh, mami ngafsaye. Ukoredi. Mani do bulu ikulunge ke maba musula. Eche. Musufundo. Ikulunge kela. Ufala shimanja. Allah akbar. Malviat ne. Ukofe. Mami me shijetigi. Shijetigi. Shijetigi o shijetigi. Ifa bala iba bala okote. Mami me shijetigi dogoya na dai. Muso do chedo otigi fana shimanja. Allah akbar. Ani asoro shijetigi ni fandai. Ni malviat ne do. Malviat ne la dumini dunjogo bala. Nyo de fuye woni kera dutiye ni ye dumini mine sigi senga kimiri flani nyonje be dumini ke hali ni ye de mo kan wole bi sa dongo do de mebita ki toyi la quoi gabu ko no dumini abe adama de ka futne bunya ni kera muso be dumini ke gabu ko no ma be ni chebe kele ma mi mi biri ka tasuma fiena dafie idaro kuma be di mo la quoi yeni famu ni malifiyat ne ma solution bala wa solution bala mami nga bara ni yiru be ni kura nay ibela kari ba yiri la belo yiru be ke o kofe mami nga bara muso mi nga bara fitri dafa kuli nyafu ye nga bi de ken nyamai de wono mi sanani ke alu kande su tungulu ko te se ka sigi Allah so ka fitri dafa kuli o bo se demo muso mi kolo daile shufe ka kolo daile ka jurujigi muso konoma kebe jibo kolo kono o debi ke boboyi bobo tetamo ani chemi mi kafunyo yake ni muso yi ka soro mo ma nga be bolo ngono fambe aw klube mo kana ni de soro la debi ke klogeri Allah ma shogo nukum kala nukum tato owo sa ekele ka fo sisa ko sebe e do afo tuna akoke nyamala karudo ni nana ma yiri boyi de bana nyama bi fewna muso do be de bi ba kola ni de bani kola yiri do bala hayo bala ni ma ku waye problème so de be ba fatu muso do kola fo do meta famu ne ba e ka de infle de u be soro ka jigi ka laje ko de mbana kuyi muso no kari la ye ko soro de e ko vi lafia be ya je ko no fi ko nyama ko sa de fatu na muso mi kola o no ko de c'est fula nga o parlement meka muso mi chedale choki pan kasa ko chedalela ka chedalela ta cheo igi yade o muso ko ne bi do se franje se shitoro mo fam so da franje ka da se franje ka ko be bati ibi sari bi do ko kuro o ko beti muso be chemi dalela ta gla ko ya Monsieur Monia from Tanki, Paramade Kunara. Bon, au cours de flaques à fille, Pandika Adamadela, ou Mati Padamadet, na Mati Willy Mala, qui est fled rocky, Mineka Willy Lata, ou Mati Bama Mala de Omaida. Oh, very cool, Mablo, Ebi Bama Mina, about the Capuchin. Sa Nibo Ninin Tinti Dog and Sawoka Willy, or my family, Lavaka, or Ferrodilla. Monsieur Monigra Machama, oh, bon, no, I don't watch Arila, if DJ come and Irubala. Some we in the dog, who said it. Sefla
o kɔfɛ adamaden ye tinɛ de ye tinɛ bɛ adamaden la kojugu n y'a fɔ a ye n ko muso dɔw bɛ daji bɔ ni cɛ y'i da daji rɔ ka ban i ka ko tiɲɛna yiri b'o la f'i k'o ko n'o tɛ i tɛ kɛ foyi ye wa i bolofɛn bɛɛ tiɲɛna n y'a f'u ye tɔnkɔnɔ mara n ko k'o dabila dugu jɛ o jɛ tɔnkɔnɔ bɛ dangali kɛ n'a y'a da wa ni fiɲɛ ye a b'a kama fila kɛ tan ni dangali kɛ du in ala k'a ci dutigi in fa muso fa denw fa k'a tɔ to ne denw ka ɲaga ne yɛrɛ ka ɲaga a b'o de kɛ ka boli tɔnkɔnɔ bɛ ne fɔ k'i danga don o don tɔnkɔnɔ bɛ du o du kɔnɔ hɛrɛ t'i ye hali ni ye miliyari sɔrɔ o wɛrɛ bi bɔ bon solution b'a la bon ni tiɲɛna tɔnkɔnɔ bɔrɔ i dangalen ka tiɲɛna goro i sen ka tiɲɛna rɔ tɛrɛrɛ ka taa ɲɛfɛ maa ti tiɲɛna wa kɔfɛ koyi ni tiɲɛna wa ɲɛfɛ c'est fini o y'i segilen kɔfɛ dugu jɛ o jɛ tɔnkɔnɔ b'i danga tɔnkɔnɔ mara o kojugu da ye mais sogo san tɔnkɔnɔ bɛ maa dɔ bolo i tɛmɛtɔla kare kɔnɔ tɔnkɔnɔ bɛ boli maa dɔ kɔ est ce que a bɛ degun lase e ma a bɛ boli min kɔ bon a bɛ boli min kɔ a tɛ degun lase e ma bolinko in na fɔ n'a y'i kin tɔnkɔnɔ yɛrɛ filɛ baga de b'ale la ni dɔ bɛ tɔnkɛnɛ da kɔnɔ ni dɔ b'a da kɔnɔ o bɛ komi sa ni nɔmi dɔ bɛ tɔnkɔnɔ la o bɛ komi sa n'a ye da tigɛ i la i bɛ sa dɛ a b'a sa furakɛ de a bɛ komi koro bɛ cogo min na yɔrɔ ɲi dɔ bɛ koro da taɲɛ ɲi bɛ koro da tacɛ ɲi b'a da i b'o dɔn wa ɲi dɔ bɛ koro da n'a o ɲi kɔni karilen rɔ i bɛ kɛ fɛn ye n'a y'i kin n'a kari awɔ i bɛ kɛ fɛn ye ɔ ɲi dɔ bɛ koro da n'o karilen rɔ i bɛ sa ten i ti kɛ fɛn ye bilen maaw ye tulo kɛ kow la o maaw ye tulo kɛ kow la ko a ma koro tacɛ ɲi o de tun bɛ kɛ dɔnnibaw bolo fɔlɔ bamanan dɔw bolo n'a fɛrɛl'i la i sunɔgɔtɔ don a n'a fɛrɛl'i la n'a sera ka taa turu i rɔ k'a kari rɔ ka ban i bɛ sa i ta bɛ tiɲɛ fana jɛgɛ dɔ bɛ yen gege b'a la u b'a fɔ ko sumɛ o sumɛ gege hali n'i y'a gege kari k'a turu yiri la a ka ji sɔrɔ yiri la o yiri kelen bɛ sa o sumɛ gege u maa bɔ n'o de ye n'a ye da bɔ i la ka ban i ka ko banna yiri bi bɔ ni fɛn min ye sikulu don ka taa digɛ tigɛ yiri kɔnɔ fo ka se yiri nogo ma k'i bolo fa sikulu boli kelen na tan ka t'o to a yiri wo kɔnɔ a nogo in nɔ i b'a to a kɔnɔ ye a ka yeli n'a yelela a kɔnɔ o yiri ka ko bannen ye sikulu bɛ kɛ boli kɛ a bɛ faamu donc ne bɛ maanifinya la maa min b'a sen wuli k'i dalen to i kɔ kan k'i sen wuli k'a jɔ dɛnɛn na o tigi b'i sa tunga fɛ o t'i sa so hali n'a bɛ kɛ n'a bɔra ka du kɔnɔ a bɛ sa a bɛ sa tunga a kɔfɛ sara tɛ sa du kɔnɔ hali n'a bɛ sa bɔlɔ kɔnɔ maa min bɛ bɔ k'a bolo fila d'a kɔ ka bɔ du kɔnɔ baara b'o de bolo sa hɛrɛ ti ɲɛ o ɲɛna ka nin da i kɔ la ka bɔ ten hɛrɛ ti ɲɛ o ɲɛna n y'a f'u ye n ko du da maa tigɛ bila tile biro daga dɔ bɛ yen n'i m'o dun i ka du kɔnɔ aw bɛ sɛgɛn dɛ i ni hɛrɛ a ka gɛlɛn i k'o sɔrɔ dɛ bɔnɛ dɔrɔn a bɛ maa sɛgɛn mais sogo ne bɛna ɲininkali dɔ de kɛ global parce que an bɛ ka temps ye telila kuma ye wagati la parce que an bɛ ka taa i bɛ k'i da don dɔ la ne b'a dɔn da tɛna s'a bɛɛ ma a kun ka ca sogo n'i y'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen o b'a sɔrɔ ni maninfinya tana a tifoni dɔ b'an bɛɛ la mais est ce que yiri b'a la min bɛ se ka nin bɛɛ furakɛ wa ni maa min sera ma hali ni m'i ta dɔn yiri b'a la parce que a mana kɛ cogo o cogo dɔnni b'i la quoi ne y'a f'u ye tere kala tere la tere minnu bɛ bange kɛnɛ kan n'a bɛ yira kɛnɛ kan ka ca muso de la cɛ tere bɛ cɛ fɛnɛ la a bɛ cɛ la a juguman cɛ kurugɛsiw caman b'an jɛrɛ dɔw se dalen don u t'a dugu ma o muso bɛ bana bolo don o don ten sogo n'a faamu maa caman ka bana tɛ ban furu o tɛ ban o a kana nkalon da jugu la dɛ maa yɛrɛ dacogo bɛ min cɛ ma jugu t'o cɛ ma maa b'i yɛrɛ dabali awɔ maa b'i yɛrɛ dabali bon ne kana gɛlɛyara seko amadu bɛ yan o e sen dalen don o t'a dugu ma e bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa ten hali kɛnɛya i muso t'a sɔrɔ jango denw seko amadu de b'a furakɛ o ne b'a furakɛ o ye dɛbɛli ye o ye kelen ye e muso bɛ mun na a bɛ mun na muso dɔw bɛ ayiwa an b'a kɛ tan dɛ ayiwa ne tun y'a fɔ tan dɛ dɔw yɛrɛ bɛ ne wele fɔ ne bɛ jɔrɔ yann'a ka tila ka kuma
ah Cheikh Amadou aywa ne ma fe ki segere ne muso ni ya do itake so amai no nani we shunani yo ate koro so mo fam o shunani di itse ka bla abe che muso la ni ma yiri ko a shiti je bulu pepe muso re shite che muso shiti je saba mashimate mashimate muso memuna na che fere be to no chebe te fana do rabu sigiti ne mani go fam ngatne angake so ya fera sam sarabi tikew la ko mo me de ku me ku ngeshi ni bero folo de ni de ba ke do abe fo de ikena muna o mami ma nyi ke dumini tiga tiga kono ta o te shi so ka atama ka anyi ke dumini ta o te shi so dumini be dumini natural o de ni che o do bi sen na ko so am sen no do be sen na fu bi ne do ni wina ka ta kelengili o de tudu na ro so here mai nga do bu bloke ta ka dumini tiga ta ba fo kuyere babu vraiment je vois oh c'est dumini duna shika ne ma fi o ma shi ya shinyege tenya oh era nyebena ni grasa gay ani na dumini ke shika vitami ya je ne ta ko kana kaka oh arma de ka ku ni ma ka fembe be yadi ma ka fembe be ya no teka ka ka ku ma parce que ba ka ku nyala ma ko fo de ko filani iba nye fuye meni musa ko fuye be kla ka fo ne kunsigara la ko jugu sebenga ko ino de ne ba fe ngo wala e kono ta edini iba fe ne kan ne fo ne tanga lo da mashila ya ça so ça va ara madinga fembe bitelen abo kono nyega mi fleni kele fila saba eta inde saba ya do ta en nani yo kele fila saba do ta en nani nina no be ma no mega me ne tanga ita ngai saba di do oh do ta en no nani ka dami ne bloke ne turure kele fila alaba yero saba o de so harama me do ta en no nani Allah ko o bedlan so be glane no ta amano de ibe churo fi kan mais je go tige bi siga tigen kono na fa mu ne chara mali wala abe fenje jume abe femba de chi bari tire mi flani me ko fota ni nyega zugo be la ne ma na daga ko wala ma fura ko fe kana gele akisiga ti tachia abacha abi tache bogo ibi bolo do ko ko rodro be la bay bolo fera parce que o bolo ya bi fo de moko chusiri o de chusiri awo chusiri de chusiri choko o de o ala so tigen ka laje ka akibora di armaduma ko sebe mimi tiga kono i woloni bi jega ta sisa yama ko sebe a pribta jula maliko ko frebe jula wala mafu ye maliko kango wafla maliko na ya wakili mashugo sa wala bi wafla ani mami firi fiori wakili wamna ne mwami yachi wasa fiori wafla bon ne mamu machi wasabula iko mamme bo Israel la kana ni fe variant bina Senegalais bina olu munu mena ubake wafla fla me mami me sisa ko etina fe bi sigi français wala ma fe ona e ba chi wasabu fe o tsika ke wafla yo wala we wana ni di sisa mami me Israel la jamana ko etena wala be tuka fe ete kama chi kana fe re de bi sigi ka chi wasabula do a tefle ni ma wana ni sara soiba o soiba tu mani mamula fife wala wafla Israel mo ko Israel jamana be mo Burkina ni fe no kana ere nyabula dungu wala ube na wafla fladi do kele sisa mun be Israel u yere fla fara wafla tiguka o tekene o de kama ne ba fuye sisa ngo wafla ndu ikadugo kenyi ne rebo fuye no to shi korodo mana fodre bu ga chena ini chepi eta nyami mai o parce que futa mali c'est fla beta ni so madu yala mali fle no de fi yala fu nya fo jebe tele la ngomina yala mo make fo dugo do na kacha de ara ba hono dugo do na kacha mene ma fe ngoma ka hereti sene mo je aussi ay feeling namna do mama fenga bon mami nye fenge motiki fi muso kelen pe la quoi muso kelen pe
min kali ala la ala min Muhammadu da ka kɛ kira ye muso kelen bi ni film mais sugo bɛ ka mɔgɔ hadamadenw nafa film na kɛ maa kelen a ye dasi 20 ci mɔ min kali ala la Israël kɔnɔ diɲɛ kɔ kan o n'i y'a sɔrɔ maa ka sagajigi sɔngɔ bɛ n bolo ala kana n ka heji minɛ la quoi a tɛ tɛmɛ bati ne de filɛ n ka so kura la yan ni n ka yɛlɛmali in kɛ o cogo fana la n'i y'a sɔrɔ maa ka gaziwali 6000 bɛ n ka mɔbili kɔnɔ k'i ka minɛnw doni ala kana n ka heji minɛ ne y'a f'e ye de se fila n'i kɛra ala maa ye k'e bɛ nin kɛ tan mo besoin do ala u ka balo e ka sa fo ala ma mais sugo ni ko b'a cogoya la an bɛ don min na bi e bɛ ka diɲɛ nafa cogo la a ye ka damanifinya tanani ma maa wuju yɛrɛ dilan a ye ka d'u ma sugamɔden ma kan ka misi minɛ saga dɔ san i yɛrɛ ne ye n ka misi sɔngɔ maɲumanko ɲini ni halala la k'a ɲini falatɔya sugu bɛɛ la ne m'o fɛ yen ne tɛ fɛn digi ye mais i bɛ se ka maa kɛ fɛn amérique jɔlen filɛ da la ani fordo américain ka derrière cri o ye tiɲɛ président tɛ se ka don a kɔnɔ mali kɔnɔ mara wura ka personnel voilà o de nana di yan o de filɛ ne bolo mais ne m'a san e ni fɛn min dira fantan ma i ta tɛ yan i t'a dɔn o b'a fɔ sisan k'a taji sɔngɔ don ka a to an fana bɛ ka maaw ta ɲa o taji sɔngɔ bɛ yan o bɛ sɔrɔ kɛ o dɛmɛli bɛ yan o ne m'a fɔ ne bɛ nafolo baara kɛ n yɛrɛ ye o mais ala ye ne sɔn dɔnni la o bɛ ne wasa o dɔnni k'o kɛ o ye ta de ye mais dɔnni kɛra ne ta ye a fila nilen don a dɔnni la Seko Amadu ni bɛ maaw mago ɲa nka a kɛ maaw ye i k'o nafa don o bɛ ne bɔ donc laadiriw yɛrɛ o hɔrɔnw a man ca dugawu donna ka ca ne yɛlɛmana sokura kɔnɔ sokura yɛlɛmali ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ an mana tila yen na sisan seli tɛmɛna vraiment ala ka san wɛrɛ jira an na a banna a bɛ fɔ ten o b'a la ne kɔni b'a fɛ i ka ne dɛmɛ ni ne kɔni y'a kɛ fɛn ye n b'i sɔrɔ yen e bɛ ka nafolo ɲini k'a di fa ni ba ma hali seli in na i ye laaya ci o ma e bɛ Seko Amadu dɔn wa bon ne yɛrɛ de ne bayɔrɔ filɛ nin ye maliyɛn ye diɲɛ kɔ ka diɲɛ kɔnɔ ni maa min ka sagajigi sera ne ma n kana siratu tigɛ lahara fo muso 1 wa 20 e b'a Seko min ye ne kabakoya ala y'a lajarabi bɛ yen ala ye Seko Amadu fɛrɛ lajarabi an y'a mɛn k'a fɔ bangu dɔ bɛ Mali la yan Seko Amadu y'u dɛmɛ kɛnyɛri dɔ bɛ yan Seko Amadu y'u dɛmɛ tɛrɛn sira u y'u bɛɛ dɛmɛ ka tila ka dɔ yɛrɛ dɛmɛ fanga kɔnɔ jamanaya kun b'u la jaja an kun y'a dɔn Seko Amadu kun b'u kɔkɔ kosɛbɛ karisa mana kɛ a turula fi dɔrɔn a mana kɛ ta Seko Amadu kun don mais Seko Amadu a y'a min bɛɛ la mun si ma tila ka lɛriw bɔ a sira fɛ ni Seko Amadu tila ka continuer ka hadamaden dɛmɛ halisa Seko Amadu mun bɛ kɛ bila voilà i ni ce ne bɛ min f'i ye maa ti ban ɲɛ ko i ma k'a cira ɲɛ mana ci cogo o cogo a ko dɔnni min bɛ anw kun a ka bon kojugu anw min maa dɔw anw bɛ ko dɔw dilan ala y'o de kalama maa ti bɔ a kalama n'an mana ka maa dɛmɛ ko dɔ m'a dɔn an ye an bɛ kungo sɔrɔ ala yɔrɔ bari ala banna maa la maa min ye dɔnni dogo maa min y'i dabiri dɔnni da la ala banna o tigi la o kama u bɛ nin bɛɛ da ne kan i bangi o fanga o terrain sira o u bɛɛ bɛ yen u mɔgɔ kelen t'u la min sara o mais ni n kɔni ye min fɔ juguman sira kan i b'o ye dɛ o de y'u dabiri ta sani k'a fɔ ten fanga dɔ bɛ Mali la yan o ma se ne ma o mais u ka cidenw sera ne ma a fanga yɛrɛ bɛɛ yan a tulo bɛ n na ne tɛ tɔgɔ fɔ mais u ye mɔgɔ ci ne ma u tun ka kan ka muso min kɛ député u y'o ci ne ma k'a bɛ kɛ député ye falajɛtigi n y'u dɛmɛ a don na ne ye baara min kɛ finijɛ in kan a ka bon dɛ o y'a sɔrɔ desew san bɛ k'u bila ko ni vote kɛra dimanche don n'a ma diya anw na maa dɔw la k'olu bɛ maaw tigɛ ni bese ye k'an b'a kɛ de ko kɛlɛ tɛ kɛ
k'a bi n ko kɛlɛ ti kɛ n ye finijɛ ɲini u la u ye faama wele a ko karamɔgɔkɛ ko a bɛna baara kɛ finijɛ in kan a tɛ wari minɛ e la dɛ mais ni fanga ɲɛna i bɛ fɛn k'a ye wa a ko ni fanga ɲɛna an bɛ se n'i ye fanga yɛrɛ tigi yɛrɛ ma ne y'a su a kan fanga ɲɛna sanji y'a kɛlɛ kɛ ji ye fini in sama ka Bamakɔ cɛ sanji ye a kɛlɛ kɛ kɛlɛ ma bɔ bilen i y'a mɛn ala deli dɔw bɛ yen kabako de don ni san nana dɔrɔn o bɛ ban ni juguman bɛ na kɛ i b'a fɔ marché dɔ kun labɛnna parce que ko dɔ tiɲɛ ka fɔ kosɛbɛ marché dɔ kun labɛnna le 5 juin Mali kun wulili ko a don Choguamadu ye ne wele i ko sen fila ni san nana a ko banna kosɛbɛ a dun kɛra ten wa n ko san bɛna lansara n ko n nana n bɛ kungo kɔnɔ yan ne y'o kɛ Mali b'o dɔn wa i ko i m'a dabɔ faama k'a dɔn Mali b'o dɔn wa mais ne ye layidu ta Mali ye ka layidu ta Ngɔkolo ye ka layidu ta Nbarajuru ye jamana in kɔnɔ maa o maa b'a fɛ i bi jamana in lafiri diɲɛ b'i lebulen ye wa a bɛ dabiri yɛrɛ da la daja t'a kɛ i ka daja t'o bali i bɛ se ko la t'o bali i bɛ jama b'i kɔ t'o bali i ye maa faso fasa i ye politiki maa ye i ye faama ye i ye maa kunkoloba ye diɲɛ kɔnɔ cogo o cogo n'i ko i bɛ Mali bi dingɛ kɔnɔ diɲɛ b'i ye wa Seko Amadu y'a layidu di Ala ma wa n'i y'a kɛ i bɛ y'i sa Mali garantilen don dɛ Seko an bɛna don babu dɔ kɔnɔ a ka girin dɔɔni a babu b'an da maga la kuma dɔ ŋunu kan dɔ cayara dugu kɔnɔ dɔ ko Mori dɔ ko Ibrahim Buhari Keita n ka fanga tɛ laban parce que olu fɛnɛ Mori u y'u ta fɔ est ce que ni fanga y'a sɛmɛ la ka fanga ni dilan k'a tɔ laban Seko Amadu a dalu bɛ yen bon ne bɛ min f'i ye an ti faama wele ko na dɛ i kana faama si t'a tɔgɔ minɛ la u yɛrɛw b'a dɔw bi se wa u b'a dɔw b'a kɛ cogo min wa i ni faama olu ti ɲɔgɔn ye mɔgɔw b'i n'u cɛ dɛ ne t'o fɛ yen yan n ko a bilenna maaw bɛ ne wele bɔ jamana wɛrɛw la Seko Amadu jamana in bɛ tan e dun b'a kɔnɔ diɲɛ bɛɛ dun bɛ dɔw a kuma a bɛɛ di ne b'a f'u ye n ko non jamana in tɛ ne fana dɔn dɛ Mali t'a den ɲuman fɛ jamana min ni a furadama a bɛ jikala bɔ a ka yiriba kɔrɔ k'o fa n'o fara a bɛ sɔrɔ ka taa sigi o yiribolojalaw kɔrɔ o bulu bɔlen o de y'anw faso n'anw faso bɛnn'o ma o kɛra anw gɛrɛsɛgɛ de ye donc ko Mali cilen don aw hakili la ne sera aw fɛ yen aw ka jamanaw kan ne bɛ cogo min n ko ne tɛ yan tɛ n koyi ne bɛ yan cogo min na n'i ye ne ye yan i na maloya Seko ne y'a faamu e valeur dɔ de bɛ kɔ kan ka tɛmɛ Mali kan kuma in kɔrɔ nin de kɛnɛmamaw tulo bɛ ne la k'a fɔ k'e ni Seko Amadu sigilen bɛ baro la tan n'i y'o fɔ dɔw ye a b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɔw bɛ telefɔni ta Seko Amadu don an ko awɔ u b'a fɔ n'an ka jɔ ko fila kɛ Ala ye ne b'a fɔ ayi dɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ye jɔn de ye Ala ka jɔn ye donc fanga min ni i y'a kuma fɔ ne ɲɛna ne ti layidu di k'a bɛ laban n ti layidu di k'a tɛ laban ne t'o kɛ o ne ye mun kɛ n ko n ye mun kɛ e ma fɛn kɛ fɛn min na i b'o layidu di o layidu tɛ bɔ o tɛ ne bolo dɛ a bɛ Seko n'u siri ma dɛmɛ sira la o se tɔ tɛ mɔ ne de ko ten mɔgɔw b'i n'u cɛ sa ne de y'o fɛ yen taɲɛkɔlɔ solilen don taɲɛkɔlɔ bɛɛ tɛ se bɛɛ tɛ se Ala k'an to sutura kɔnɔ Ala k'an to bonya kɔnɔ i y'a mɛn maaw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka s'an ma mais Mali fanga ne y'o fɔ n ko kabi Ala ye n da faama min bɛ garidi yan an bɛ yɔrɔ min na o ma se ne ma mais n ye dɔ dɛmɛ jamana kɔnɔ yan minnu sigilen bɛ jamana fanga kunna Taraye ka Amadu Taraye n'i ye Seko Amadu Taraye n y'o de fɔ i ka na tuluma mɔlen m'a bɔ se b'i ye ka ne Taraye mais i ka na tuluma mɔlen m'a tangi k'a bɔ dɔ b'i sigi k'a fɔ fɛn tɛ kɛ Ala kɔfɛ Ala b'i dɔn nka ne fana ye min kɛ Ala ɲɛ Ala t'o dɔn wa Ala tɛ ɲuman sara juguman Seko an y'a nin wagati la i ye député dɔw dɛmɛ k'u don assemblée kɔnɔ an ɲɛ b'a la nin wagati la
mankan caman wulilen don est ce que an tɛna sigi ni élection kura député dɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa sabu mankan wulila yɔrɔ dɔ mais est ce que n'olu dɔ ser'i ma dɛmɛli sira kan i pɛrɛnnen bɛ k'u dɛmɛ kan bon ne sigilen don ne ye minnu ye n'u nan'u kalifa ne la n y'a f'i ye maa hakɛ min y'i kalifa n'a tun ka ca dɛ député 7 hakili la olu de y'a sɔrɔ a ma kɛ ten mais ne ka député 2 tun bɛ dugu jɔrɔ u y'olu yɛlɛma diyagosa la région kelen b'a la k'a bi diyagosa la mais i b'a sɔrɔ Seku Amadu ye cɛ min dɛmɛ o Bili janfa belebele b'o kɔrɔ dɛ ne welela don min a ko an ka ɲɛna mɛ n bɛ na koyi n ko an ka ɲɛna n bɛ na o kuma fila ye dɛ ayiwa kuma fila ye tiɲɛ na n k'a to yen to Ala ma tilara ka mansinw fa mobiliw fa ka taa o ci olu ka da la k'u dusu labɔ ne y'a f'u ye n ko a y'a dusu da i y'a fɔ tele la n y'a fɔ tele la n ko nka n ye kankeri dɔ da kɛcogo wɛrɛ bɛ yen dɛ i y'a fɔ ten kɛcogo wɛrɛ bɛ yen ne olu bɛ se nin na i bɛ se nin na mais n'i y'a kɛ cogo jɔrɔ kɛcogo wɛrɛ bɛ yen dɛ a bɛ se dabiri pewu ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ ɔnkɛ a tɛ nin ye ni bolo sinela i yelen hɔrɔnama i ka drapeau jigi k'o b'i k'a la ka segin i nɔ la foro la yen hali i tɛ kana na diɲɛ ma mais u ka na dɛ n'o tɛ baara in wulilen don kun mais Seku ni min bɛna labɛn ni maa min ser'i ma pɛrɛnnen bɛ k'o labɛn n'i sera yan i ka kɛ ladiri dafalen de ye i y'a faamu n pɛrɛnnen don pari ne ka baara de don donc maa ser'i ma o dɛmɛni o tɛ kuma yɛrɛ kun bɔ ni min nana o y'an dɔ ye o an b'o dɛmɛ n'o tɛ an tɛ faama wele o yɔrɔ n ye bɛɛ k'a f'i ye ko Côte d'Ivoirekaw n y'u ka furaw ɲini k'o ko i y'a fɔ n ko jamana dama dama bɛ yen k'u bɛ chauffer dɛ yanni dingan b'a la fɔ 2023 ne m'o f'u ye mais ne ɲɛ b'a la olu fana tɛ ka kala don yɔrɔ ka bɛn n'o ye mais n bɛ segin a kan su in na a bɛ na bilen ŋɛɲɛ ni Côte d'Ivoire faama tulo bɛ n'a ka lamɛn dɛ Abidjan président a bɛ bilen komi tasuma mais Seku sa n'a bilenna o bɛɛ lajɛlen tigɛ b'i kunna don dɔ la ni maa min faga b'a bilennen fɛ solution b'o la wa ayiwa solution b'a la kɛ mais o de t'o ye faama t'o ye o n'i ye faama yɛrɛ wele k'a fɔ a ye ko solution dɔ bɛ ne bolo u b'a fɔ non an b'a la o mais Seku sa n ka kuma tɛ fanga yɛrɛ fan fɛ yɔrɔ n'a bilenna population yɛrɛ bɛ jɔrɔ n'a yɛrɛ ne bɛ jɔrɔ ni nin sisan kosɛbɛ mais Seku ni maa min fɛ ka nin langana e ne bɛ ka dalilu dɔ labɛn o kama wa bon ne bɛɛ b'o dɔn ne ye layidu di n y'a dɔn tuma min na yan gango gɛsira ko surasiw ka na u ka ko u y'o kuma fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ Ala kɔfɛ c'est à dire n'i ye nin kuma fɔ kaban ne b'i filɛ ten fɛn dɔ bali maa min ti ko kalama dafakulen ma se ka fɛn kɛ Ala kɔfɛ Ala ka dali sabatilen kɔfɛ Ala ka kɛnɛya sabatilen kɔfɛ hakili ɲuman jilen kɔfɛ Ala fɛ fɛn kɛli e fɛ o siri labɛnni k'e ka Ala kɔnɔ o la wa o n'o don dangatɔ i ka to sigi kana Ala ɲininka dɛ i sigi fɔ Ala kana fɔ ko dumuni kɛ kɔngɔ b'i si kɛnɛ den karaba i sigilen o yɔrɔ bɛɛ maaw ka hakɛ to tiɲɛ tɛ dɔw bɛ nin de fɔ tan ko maa tɛ se ka foyi kɛ Ala kɔfɛ Ala kɛlen kɔ ka dali kɛ k'a sabati Ala de b'a f'i ma sugunɛ kɛ wa bari Ala y'o dilan ka ban o Ala de b'a fɔ aya tɔ filɛ o dun wa i ye woro bɔ muso dɔ la kɔni k'o ta ka n'i ka so Ala de y'i accompagner o la Ala bannen kɔ a ka dali la o de jigir'i kɔnɔ o a kana Ala kun don ko dɔ yɔrɔ Ala donko tɛ bi ni ko ye Ala tɛ ko bɛɛ rɔ koyi ni Ala bɛ ko bɛɛ rɔ a ye bulɔsow jɔ mɛ yɔrɔ bɛɛ Ala t'a fɔ ale t'o fɛ yan Ala bɛ ko bɛɛ rɔ o bɛ cogo min na Ala ye fɛnw dilan ka ban wakalaka limauta lihayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Ala ye ɲɛnamaya da ka saya da mun kosɔn ka aw dɔn k'a lajɛ jɔn min na ɲɛni kɛ jɔn min na kɛ tiɲɛnikɛla ye o baara ma ban mun na Ala y'o kɛ mais a y'a lajɛ sa maa bi fɛn kɛ di ala kulli hali Ala ye ɲuman kɛ masa ye Ala tɛ juguman kɛ adamadenw de bɛ juguman kɛ
donc ne sigilen don ni maa min sera m'o kɛ n b'i ka denbaya bɛɛ lakana n'o tɛ Côte d'Ivoire bɛ bilen dɛ a bɛ bilen yɛrɛ k'a bilen komi faga ŋɔmi bi tɔni min na n'i y'a tɔni fa bɛ ɲɛ o kɛ o bi kɛ mun bɛ n'a bilen ne t'o de fɔ bilen mun kama n ye yiri f'u ye n k'u ko kasara bɛ yen dɛ Mali tɛ yen o fiɲɛ bɛ tɛmɛ Seku Amadu de y'a fɔ n b'a fɔ n bɛ segin a kan maliden ɲumanw a ye ɲɔgɔn minɛ a ye sabali dugawu kɛlen don Mali ɲɛ dafiw kɛlen don a ka jugu dafiw kɛlen don a ka jugu nin bɛ kɔfɛ bele maa o maa bɛ yen k'e bɛna bɔ k'i bɛna wuli k'i bɛ cɛnni da don a tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ malo fu wa a tɛ taa yɔrɔ jan janfa tɛ Mali curu wa anw tɛ mɔgɔ ka fanga lakana koyi fanga ma sɛmɛ anw na anw tɛ faama dɔn anw m'an yɛrɛ de dɔn mais jamana in anw faso don an t'a labila mɔgɔ ye an t'a labila jamana in bɛ jɛni maa o maa fɛ a bɛ jɛni e da la awɔ Seku n'an bɔra la wolodon nasiko bɛ cogo di o bɛ yen wolodon nasiko ye a bɛ sen na kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a cogo la ale ye waa tan ye hadamaden ka ko caman de ye bangedenw ye n y'a fɔ ye n'i b'i ka misi faa i yɛrɛ ta k'a bɔ i kelen o ni jama ta ye olu tɛ se ka kɛ kelen ye mais ɲɛ b'a la waa ta in ma nɔgɔya u b'o fɛ o de kama ala tɔgɔ dɔw bɛ yen nafolo baara dɔw bɛ yen se fila o nafolo baara ninnu n bɛna o de jɔ mais bɛɛ tɛ o tɛ kɛ bɛɛ ye quoi o bɛ kɛ jɔn Seku o mɔgɔ de tɔmɔden don a bɛ se ka kɛ muso ye komi cɛ mais bɛɛ tɛ parce que ala tɔgɔ min filɛ ne filɛ ne y'a f'i ye kaliwala don ye ne tɛnɛ de n t'o kɛ maa ye ka caya kaliwala don awɔ mais e bɛ don kaliwala maliyɛn ye hɛrɛ sɔrɔli a k'i taara ye yɔrɔ kelen tɛ yan o don anw ka jamana in ko f'u ka sabali di mais e m'o ye sisan nso siya Mali nso siya a bɔra yan de janfa siya a caman bɔra yan de hasidiya siya a caman bɔra yan fana mun kama aw ka jamana in kɔnɔ ni siya minnu bɛ ka fɔ nin bɛ dɔɔni bɛ yan de i tulo bɛ kuma in na ni janfa tɛ ni hasidiya tɛ hɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ dugu jumɛn na sinankunya tɛ diɲɛ dugu si la Mali kɔnɔ ka taa ɲɔgɔn ta moto la wo cɛ i ye n ka moto cɛ a bɛ cogo di jamu duman jara cɛ Tarawele Tarawele kɛ minɛ si ma a bɛ k'u ta ka taa o y'o bannen ni Mali tɛ a tɛ sɔrɔ jamana si la u bɛ yan furuɲɔgɔnyaw ɲamakalaw ani hɔrɔnw ɲamakala ni hɔrɔnya tɛ jamana si la Mali fana kɔ mais bɛɛ kɛra sisan f'ale ka fɛn sɔrɔ nin bɛ karisa bolo fɔ ne k'a ɲɔgɔn sɔrɔ ni m'a sɔrɔ wa n bɛ k'a jugu ye o ye jumɛn ye o ye hasidiya de ye ala min da k'e kɛ o ye bɛɛ tɛ se ka k'o ye donc sisan n'o tɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ min bɛ a ka bon Mali ma deli ka rɔnkolonya dɔnnibaw la Mamadu Abdulaye Suwa dun filɛ Dili u sigilen bɛ fɛn minnu kan ala b'a gundo tɔw dɔn mun ni u bolo mais Basumala Basumala ye ko dilan o bolo bisimilahi rahmani rahim wallahi a ye ko bɛɛ dilan o de mais morikɛ tuma na nin na jama bɛ taa morikɛ da la morikɛ bɛ bɔ ka na a bɛ na ni jumɛn ye turuwali b'a bolo mɔnsɔnkɛ misi mɔnsɔnya olu turuwaliw b'a bolo a bɛ na forokiyani ni bloki b'a la yala ye ko don wa n'a nana mɛ n'a ko tu ala k'i mago ɲa i mago ɲana ka n'a kɛ nasi ko tɛ furamugu ko tɛ Mamadu Abdulaye Suwa dun n'a y'i bolo minɛ k'a kɛ tan ka ban ala y'i mago dilan ka n'a bɔ o la n'i taar'i sigi k'a filɛ tan n'a ye dugawu kɛ o ye ala k'a mago ɲa ala k'a ta ɲa o y'o ɲalen o tuma na adamadenw ni dɔnnibaw yuruyaw o bɛɛ kɛra o cogo rɔ Sidi kɛra ten Modibo kɛra ten Bahumu kɛra ten ni bɛɛ tɛmɛna Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan ni Mali in kɔnɔ yan olu bɛ se ka ban ala bɛ se ka ban olu rɔ ten k'o dɔnni tunu wa a b'e kɛ
mɔgɔw de y'a dɔnni lagosi ni yurukumo parce que dɔnni bɔnna ye min ye i b'a dɔn wa fanga mana yɛlɛma bolo min kan a bɛ komi o n'a ta yɔrɔ de o dɔnni i b'a fɔ ko dɔnni bɔnna dɔ b'o bolo or que bɛɛ tɛ fɛn dɔn maa dɔw ye bɔnna ye foyi t'o bolo maaninkɛnɛ min bɛɛ min na o t'o dɔn dɔnni bɔnna ba ou bien dɔnni duba o de ye dɔnni ye n'a jila n'o ye dɔnni ye o tɛ ala jɔnya ye koyi ala jɔ yɛrɛ yɛrɛw bɛ ala bɛ minnu lamɛn k'a sɔrɔ o tɛ o de la ne y'a f'i ye ko ala bɛ maa dɔw ka a ka mɛlɛkɛ bila ka da ka ja hali ni malaikatu rusulani awliya hati ma sina wa sulasa wa ruba yazidu fi kalki man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir amma ba o kuma na k'a f'i ye o dɔnnibaa baw tɛmɛna yan n y'o de f'i ye n ko Zakiyu fana mari hakili duman kamiko a y'a ka bɔ ka sa kɛ kamiko kelen kamiko jala bubaga sɛw ka bubaga de bi siri a kɔfɛ nka a darudugaw bɛ mɔgɔw kɛ fɛn ye mais dafogo co jumɛn b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ mais olu ka mɔgɔ ɲalenw tɛ yan o commerçant dukɔrɔw tɛmɛna yan ka di to ni sayi yɛrɛ ye olu darudugaw y'o kɛ a y'a sɔrɔ miliyari ko tɛ sen nɔ Sogo ye nafolo ko min fɔ kaliwa sa prix de sigilen b'a la bon kaliwa ye bɛ ne bolo pour que n ka don a la a bɛ n bolo i y'a mɛn n'o tɔ a musaka yɛrɛ n t'o tɔ saga min bɛ yen n'a bɛ don bin kɔnɔ a bɛ to ka ɲagasa doni n'a farikolo ye siba ye n dun t'a fɛ ka nin kɛ mais bɛɛ tɛ dɛ wa u bɛna wuli nin ne nɔfɛ sisan a ye kaliwa min fɔ ne b'a fɛ i k'a kɛ n ye n'a ɲɛfɔra u ye ka ban tiɲɛ na ala ko ten a se tɛ n ye n'ala y'a se di a m'a kɛ tan wala o ye kungo de ye i n'a man kan sa barika tɛ yen duga tɛ yen quoi e bɛ se ka nafolo baara a ma nɔgɔn i da di a tigiw bɛ na n'a kɛ o muguba saga min bɛ a si kɛ ka ɲagasaw doni ni n bɛ don kaliwa in na n'an ye sɛbɛnni in kan an bɛ nasi in kɛ k'ale ko n'a kora n'a ye o bɛ bila o tuma na sa n'o jara n b'o saraka k'o fa ka don ka wurudili in kɛ ni n tilara wurudili in na o tuma ni n bɛ bɔ o saga muguba saga kelen o dɔ wɛrɛ bɛ yen o bɛ fa tuguni nasi bɛ sɛbɛn kura ye ka jogo kaliwa in na k'o sagajigi in ko tugun k'o fa i y'a faamu donc o muguba saga ni o musaka ye o ka timi dɛ awɔ kɔni n'i y'o lajɛ o bɛ taa jɔ fo 270 ni b'o baara kɛ maa a musaka yɛrɛ bɛ o tɛ ne sara ye o tɛ sara ye ni wari sɔrɔla ne bɛ sɔrɔ ka sara de sa e tɛ sara minɛ wagati o tɛ minɛ a kaliwa in y'o de ye kaliwa ne bɛ kɛ wala n'i kɛra hɔrɔn ye n'i bɛ don kaliwa la o tuma na ne de bɛ n ka denbaya datugu parce que n nana yɔrɔ min na yan nin ye n nana kaliwa don yɔrɔ la n ɲɛ ma bɔ Bamakɔ la de koyi ne bɛ quartier dɔ la yan ne nana mission la fo n ka maaw de dɛmɛ maaw dɔ ka bɔ gɛlɛyaw la mais hɔrɔnw de ko don ale ladiri janfajuw ko tɛ n y'o f'i ye n yɛlɛmana yan n ma ka taji dɔ ne k'o bila n ko ka yɛlɛma sɔ a faamuna mais ko 270 ni musaka ye kɔfɛ ni a tigi kɛra fɛn i bɛ n sɔn mais n'a kɛra hakilima fɛ a k'a dɔn i bɛ ka don kaliwa de la k'i ka mɔgɔ to yen kosɛbɛ i ka denbaya to yen o bi n'i kɛra hakilima i b'o kɛ ɲɛ n'i m'o kɛ i b'a to ten n'i ye musakaw sara n b'a bakiluya k'i ye parce que bakilu bɛ adamadenw tɛgɛma gɛlɛnw tuma ko bɛ nin cogo la se fila o ala deli min filɛ n'o daminɛna e yɛrɛ min a bɛ ka kɛ min ye i tɔgɔ dalen a kabatumu kɔnɔ k'a suwa k'a kaliwa la e bɛ min ye e bɛ n'a fɔ i da la kabi ala ye wolo e kun donc i n'a dɔn i na kɛ fɛn e yɛrɛ bɔbali a tigi bɛ min e bɛ min ye e b'a dɔn k'a fɔ ja e tun bɛ e bɛna kɛ fɛn ye voilà ko ye nin ye mais souvent an y'a min a baara ti kɛ maa ye f'i k'i tɛgɛ ja ci ma m'o de lajɛ k'a lajɛ n'a parce que ala m'e da ni nafolo min ye ala m'e da ni gɛrɛsɛgɛ min ye ne bɛ se k'o d'e ma mais ne b'o de lajɛ n ko gɛrɛsɛgɛ bɛ dɔw la a t'a sɔrɔ de a b'a la mais a t'a sɔrɔ a bɛ funuku fɔɲɛkaden an b'o de koronne ala b'o de daliju de di o dilen don n'o kɛra a bɛ koron de n'o tɛ maa dɔw bɛ yen ala y'a sɛbɛn de i bɛ sa e tɛ kɛ fɛn ye i b'i siri i fadenw na o bɛ yen non ni maa min b'a fɛ a ka k'i ye i b'i tɛgɛ ja ci ma ni y'i tɛgɛ ja lajɛ ne n'a ka kan b'a k'i ye mais kana ne bila kuma la ten ka n'o ko pusu fa sa bɔ ne ye hɔrɔn ye n ka fisa o ma ça veut dire maa o t'a kɛ a kana voilà kana kuma fɔ n ɲɛna quoi n t'o nafolo n t'a k'i ye
Nyerte dada kuma la. A kɛbaga tɛrɛmɛli t'a la prix ni labɛnnen don. Voilà. I bɛ Choguamadu contacter Choguamadu ne photo filɛ. Voilà. Wari filɛ. A bɛ se ka kɛ ne ye wa n'a bɛ se ka kɛ a b'a f'i ye. N'a tɛ se i bɛ labila. N b'a f'i ye a to yen i t'a sɔrɔ. Denmisɛn dɔ ye n wele hali an kɔrɔ don o k'ale si bɛ san joli a y'o de fɔ n ɲɛna n y'a fɔ a ye n ko e n'a man kan san 27 ko nafolo baara suguya ye ko n k'e n'a man kan kana don a la dɛ. Mais k'i to san 20 kɔnɔ ça veut dire million mara man di. Non. Se filaw lajɛ sa o ye balo tannen de ye o ye balo tannen de ye jɔ tɛ balo min na o ye kunfɛ ko ye mais o tɛ san 20 ni kɔ miliyɔn sɔrɔ la san 35 o bɛ k'o caman sɔrɔ kaburu kɔnɔ o bɛ kaso la voilà ni o b'i bolo n'i ye wari sɔrɔ i san 25 san 27 ka taa bila san 30 kɔnɔ e kɛra waritigi ye bɔ joona i k'i labɛn dɔ bɛ yen ne kɔni bɛ se k'o kɛ n'o tɛ i kɔni ka d'a la a ye tɛmɛ o. Bon nafolo kɔni bɛ tan de ale o de kama a ma nɔgɔ dɛ. Ale de tere ka jugu fɛn bɛɛ ta ye. I bɛ nafolo ta ka taa don bolifɛn rɔ a bɛ taa kari n'i ye a bɛ taa kunkɛri bin kɔnɔ k'i co yen ten. Han u ka bolifɛn kuraw caman waritigi denmisɛnw ten o t'o fa han wali i k'i t'i da ten ka sa ten ma san 30 mana san 30 ka bɔ san 20 kɔ ka taa san 30 san 32 ninnu na ne ye miliyɔn sɔrɔ fo ka se miliyɔn ma min ka ca i b'i ko sa dɛ ɲama dɔ b'o la i b'o de ko n'i m'o kɛ i satɔ don han ni na sa n'u bɛ n'o fana ko wa u b'a dogo k'u ye miliyɔn tigi ye ko ne u mago bɛ fura dɔ la ko ni waritigi y'a ko k'a bɛɛ ta ne ko n ko fantan t'o ko i ko cɔ sisan i hakili la ko ne de bɛ na i bɛna ne bila o la k'i falatɔ ko wa ne t'o kɛ. I b'i ko de n'i t'i ko i bɛ taa. Kɔsa in na miliyardɛri dɔ sera ne ma n m'o de f'i ye n t'a tɔgɔ fɔ parce que ne bɛ ten ne tigɛra maa la dɔrɔn ne b'i baro bɔ de ni n tigɛr'i la n b'i baro bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i ja n b'a fɔ miliyardɛri n terikɛ sow bi sa ka jɔ ten mais a ka maaya bannen don a ka maaya tiɲɛna ne y'o kuma fɔ a y'i bolo da i da la ten ko kuma ko ne y'ale dɔ ta cogo di n ko bon kodɔnbaliya kuma fana ye Seku Amadu de denw ko ne k'ale dɛmɛ a ye mun kɛ a dɛmɛtɔ ka wari biyebulu ni nama ni 2 ni 3 ni bɔ portefeuille rɔ k'o kuru i tɛgɛ kɔnɔ ka ne tɛgɛ minɛ ta k'o da ne ne ko i ye mun ɲa wa i ye fo de ka miliyari co i kɔ ye non i bɛ sa ne tɛ kɛ n t'a kɛ wala dɔnni yɛrɛ de lagosira maliyɛn fɛ de an bɛ ta ka taa tukɔnɔ jamana ninnu u b'u bolo fa k'a d'a ma o de kama i ka dɔnni ɲuman ta i ka taa d'u ma Côte d'Ivoire walima tufin kɔnɔ yɔrɔw ladiriya min b'olu la a ka bɔ i ka maa ninnu yɛrɛ i y'a faamu komi n bɛ ka taama an mɛ bi kuntali yɔrɔ dɔ fara kan o ko cogo di voilà bon n'i y'a ye ne tɛ taama kosɛbɛ i b'a dɔn kun ye min ye sen fila yanni hɔrɔn ka wuli k'a fɔ e bɛ taa dugu la a k'a sɔrɔ dɔ y'i kanu de ko na bɔ n ye n ka so i ka bonya cogo o cogo i ka dɔnni kɛ cogo o cogo e ni so bɛ yaala de han hɔrɔn jatigi t'a ka yaala e ye mun hɔrɔn cogo ye bon ne ka fisa a ma quoi o de kama maa caman bɛ yen e bɛ ne nege ja na dugu in na e tɛ se ka ne ye mun kama ni n taara a ka di aw la ne sen jɔra dugu o dugu la hɛrɛ dɔ yera a la a dugu kɔnɔ mais mun kama ne tɛ taa banangaw mana a nɔfɛ nin ya han banangaw nana u nali yɛrɛ la u nana fɔ Sidibe i ka sanse sɔngɔ an bɛ 100 d'i ma ne ko n ko non kelenya la u tulo bɛ n na o sigiɲɔgɔnya la ne t'o fɛ an m'a mini min sɔrɔ ten i b'a ko ye kana 100 ka ca o ma dɛ a ka ca a ma a y'o to yen ne bɛ ka taa baara min na a tɛ k'aw kelen ye o a bɛ kɛ ne ni aw ni jamana de han sen fila u ye 30 ɲini ka na di yan sanse sa ne ka mɔbili ninnu e yɛrɛ ɲɛ b'u la o ne yɛrɛ tun b'a tagama la n'ale kuru la a bɛ kuru sanse de kɔnɔ ale bɛ ten de mais
ne y'o de kɛ ka n yɛrɛ t'a tɔ mais an taara taama in na ne yɛrɛ yanni ne ka segin ne ye 70,000 ani kɔ ne y'o de financer sira ko na ka na yala ne kun taara wari ɲini wa i b'a fɔ an ka Sikaso taga ni Kucala taga ɔ bɛɛ tɛ o ne ma taa dugu si la Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ ko ne ye wari kuru k'a bila nufa kɔnɔ ka na n'a ye o ma kɛ kabi Ala ka n da Mali kɔnɔ ne ma taa taama la ko ne y'o kɛ kanu de bɛ ne taa taama la maa dɔn k'a ye kanu Seku Amadu hali n'a tigi bɛ si bɔgɔbo kɔnɔ n yɛrɛ kama o de ma anw filila bɔgɔ tɛ dɛ cibo k'a datugu n'a kɛ gɔko ye ka misibo kɛnɛ kɛ k'a mun e yɛrɛ b'o dɔn wa sisan denw yɛrɛ b'o dɔn anw wolola o de kɔnɔ buguni sirilen fini bilala kɛsu o ye bara ye bara datigɛlen ka fini bila a kɔnɔ maa minnu wolola o kɔnɔ ma a bɛ bɔgɔ kuma fɛnw ye jɔn o jɔn ye ne kanu Seku Amadu na bɔ n ye hali ka ne si yɔrɔ filɛ dɛ ne bɛ taa bɔ ye o n bɛ n ka mɔbiliw wuli ka taa bɔ ye wa maa caman bɛ Seku Amadu sɔrɔ e de kama mais o b'a jate peut-être a juma miliyɔn bɔ nin tɛ na koyi a si yɔrɔ a bɛ tan non to ye sa ne t'o ye o ye tubaburi ye o tɛ Seku Amadu ye ne ye sufi de ye ni si yɔrɔ tɛ yen dɔrɔn an ka taa si kaburu dɔ la là quoi i prendre le kama mais o t'a anw ka so de ye yan o ye tiɲɛ y'an bɛɛ ta ye o diɲɛ ye kaso de ye o ye tiɲɛ mun minnu bolo kɛ o ye tiɲɛ wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda a ma ba de ye anw ɲigi b'o de kan mana maa min b'a dɔn k'e bɛna su kelen k'e bɛna badabada dali kɛ kaburu kɔnɔ ka t'i da kaburu sanfɛ fiɲɛ la o tɛ maa si yɔrɔ bɔ wa o t'o bɔ donc maa mun bɛ bɔ nɔfɛ ko n ka taa bɔ o ye o kana jigiya k'a fɔ ko se t'olu ye o ko tɛ o Seku Amadu ko t'o ye n y'o de fɔ n bɛna tournée ba de kɛ n bɛna tournée kɛ komi samiyɛji binna mais ni tournée minnu bɛ ɲɛ samiyɛ na n b'o bɛɛ kɛ ne kanubaga ne y'a dɔn ne kanu de bɛ maliyɛnw la bi mais se t'u ye surtout Abidjan n sigira ka sa mɔgɔ o mɔgɔ ka ci sera ma a ka lettre wala a ka vocal hali togoda la togoda i bɛ togoda dɔn Abidjan kafe foro kɔnɔ ni a ka ci sera Seku Amadu ma sa n bɛ taa f'a ka kafe foro la maa caman na n ye ka tila ka dugawu kɛ maa caman ye pourquoi maliyɛn an ka dafe jamanaw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛ mɔgɔw da la wariko tɛ o ye o jɔ da t'i se de ni se min m'u ye o t'o kɛ yan o de kama ne tɛ taa dugu la ni bonya ma danga n'i ye bonya danga i sigi i kan kɔnɔ ye n taara Banankaw ta in na n terikɛ tulo bɛ na n b'a fɔ o cogo la awɔ an b'a fɔ hɔrɔn don dɛ an n'a bɛnna Mundugula dala don o ja yɛrɛ bɛ yan dɔn an b'a fɔ a bɛ mission in lamɛn kosɛbɛ an bɛ Togola fɔ an ka foli b'a ye a kɛra faso fɛ a taara an y'an sigi bɛlɛ rɔ an sigilen bɛ bɛlɛ kɔnɔ u ka misirida la a mɔkɛ du o de yɛlɛmana k'o kɛ misiri ye Bana Sunkɔrɔ dugawu kɛra u ka dugu ye n ye gali Ala la u ka dugu Ala bɛ barika don dugu in na sa dɛ Seku an tɛ sigi o la sabu an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Banakɔrɔni ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ kosɛbɛ bi e de ye Banakɔrɔni kɛ Banakɔrɔni ayiwa surtout bo a la o de y'a to tɔgɔ nin dar'i la ko Banakɔrɔni morikɛ u tun bɛ tɔgɔ danna o la nka dɔw bolo n'u y'o mɛn u bɛ k'a jate ko ne yɛrɛ bɛ Banakɔrɔ ye dɔw taara ne ɲini fɔ ye u t'a faamu o dɔw tɛ bamanankan mɛn o tɔgɔ min dara n na Banakɔrɔni morikɛ a sɔrɔla o fɛ ne ma taa ni n yɛrɛ ye Banakɔrɔ ne louela ka taa ye de ka taa baara kɛ ka dugu yirima dugutigiw fɛ mais ne y'o de f'i ye n'i ye janfa kɛ a bɛ dabiri i dala ye ne tɛ foyi fɔ n'a dabirila i dala i yɛrɛ tɛ se k'a dayɛlɛ dɛ Seku sa ɲininkali bɛ yen i b'a dɔn dugu caman mɔgɔw bɛ développement la i b'a fɔ sɛnɛ tɛ ɲɛ dugu dɔ la fan dɔ la kosɛbɛ a tɛ ɲɛ yɔrɔ dɔ la mun maa min bɛ fɛ a ka san ka yiriwa sɔrɔ ka kɛ commerce b'a diya kosɛbɛ n'u ye wele bila i Seku Amadu ma i bɛ taa i ye baara min kɛ Banakɔrɔni ka Banakɔrɔni kɛ Banakɔrɔni ye donc u bɛ Banakɔrɔni ko in de fɔ ko baara in kɛra Banakɔrɔni ye bon ne b'a f'i ye n'a a ɲuman dɔn a ɲuman dɔn n'i ye parce que so dira ne ma Banakɔrɔni a kama n ye dugukolo sɔrɔ ka tila k'a jɔ o kɛra Banakɔrɔni i y'a mɛn wala donc n bɛ Ala fo k'a barikada kɛ mais ne tɛ Banakɔrɔni ne tɛ yen
ibimsa nete ne be mundula mutula farada awo yo de fo balo je la yo château yo ka dia me ya be amangolo ngolo kono ya donc ne ka dugu taka kata mo ka dugu bara ne bo bara min ngeni yede akaka ba soro kono yani sigile do dugutigi dowla o kelme ku nyida dugutigi dowka ka dugu che ya me o de kama no borangala mo be nwele kata ta meta dugu di bara ka do mo fana do ta yere o ka dugu ko ka gele ya me aw kumi sonu deke aw kumi yiru so kala yiru bi so ko bi so farakuru be so bo anana ye kote kabakurunte farate kala yirite mimbe ode walillahi aljunudul wahidul qahhar ode ala kelenye ode kele jamatigi karabali masana ko minga ke unake odonge sa aw nana sebo ala mo kan yaufli kan domo ufli ka kote ufli bolu ufli la ni mefli le sisa aw nana yaw be ka ala min wele aw ka soro te ka se hakema bo bolu toy aw jige kuma bolu ka ani soni fewnga semenya ma do sanyi ko ma gele aw bita yiriba do so aw re bolu sanyi be ka na ofe ote donc ça no ko ye mo ko no ga aw kana fa be se ka sonu mode se ko mo do be yaw donc ne bita dugu la tani o de kama mi mani bolo go dugu la naya aga ke ma sebe ani dugu sebe ndeta ngumbe yoro lawo amba sege sege afamna parce que mali to kera minye bi mauka here o ta de ka here mauka here ango fa ko go moko mali to kera yo wa do be ala yo dai no yide ibe fa ibisa ko toy amaba do meta dugu la ma sedaw muso nyumo che nyumo uka kola bele ungama nu ya labe shoka maru na bonye kanu kama meta akana ka fanda ya fle ode kama tama imulu dara meta yoro chamana mendena dase adugu tokomo ni mulu nyu kamo alisa amino lu kalisi faraka na meta yoro ramena no se tele la bebe bo akalama tetamo wa so ba fo yi dalo na flo la kata se wo million wa billion la ma ne c'était ma na flo dobe ikungere ko wa mo duga nyaka ni fe na obe awo mo ko bolo be ko ta ko sebe wa be lama abeka ni obulu ko sebe mo ma ya ta ibi ke fe ale boke malati ale don te kilonde me don yin na vulu fi ma de yo na vulu ngo ya de ale de yo so aflap se bara ba be bara aflabi bara sebe ende dobe se fulane fulane ka sebe nguru manja de ne shoga mo ne ti sebe ku ka cheya mais kulo alaw nasira dobe a hamu saga ko ano de bi barake nyona hamu saga ko hamu khalaw ham bayrati yasu na barala sebene ni begla na kurula bereninte fini ebe fini do adoba ko foni o firi managla a sebene ni bi do uro bulunya ngire iba mo kaku iko yala mako wulunfla na vulu o do sigile me sisa ni o do kapma me kira do mali kira somo do mali bu ero dine ko no fana bi te kira do te kira somo fe te kira somo do no do kame ko on bi fon fenge fa ba fo ko kaburu te mo ye chape ko mo mun min ngazu fo e kafiri ha shidi commerçant tromperi zo bougie blale islamiyadi ita fait ka kira so mo ko kuma me ko ale fle fabi woso ko ale bi jamana mina bi Afrique centrale la ya kale te drome kele ni machi fe ko ni ale to fo yoro yoro ko be ba ale do mele tara wambo ka sege ne ma ale to me jamanderi min daranni aka wari do kum bloquera 500 millions ndara ziga kaliwaro ya débloquer d'accord so que wo fara ga wa ni ma ne boke ni kan na kan na vulu baka sabi bloquera me ngande namara cho na vulu mo tabo be yo
est-ce que ma si tête ko fo na volo kasoro o binya ni to fe al do ba fa fan jeni do be milari bablo ma fe ka baraka dia no ne ba fo no kana mo ka hage bara o to doni nyini fe dronga do ki yo ka se ka do ka hage bara abi famu sifla ni mbebe ku nuna de ebe ma ka hage bara grese ga do be yere law ando bara no sorola bara ma donc o mo obe ko ale yere warti di mais ko me ka fe mun fo kale man bara o ko ne ko eto do bilu ala be do so o ta nyini mais ma obe no ma nyini o ta kai eta ye ma do be amuso bi dese ka desoro mais abi kolobe ka do doni ba ka dugaw nyini nu ya kai ala bi na amuso so abi de bo ma kola fura do ma be se ka ma do re bulu den fura do be nango du mo fu bi de eso fu je ki klo da ele ta ma o ma ya ke imuso na here do so wa mena dadi yele wi de ala misa do fe ibita sananjun la sananjun jodi akoro vela ibe kulushi tu murula wali jele iba faratige ka faraga kulushi jumedu iba fo tu bismillah suruku batara de ngali fa duga na deuna duga dengo ko olu na fabi duga ko lu te fabi ko kalifa ka gele ne ko ala ne ko akira tu bismillah suruku batara de ngali fa duga na deuna duga dengo ko na fabi duga ko kauti fabi de ko kalifa ka gele ne ko ala ne ko akira ni sega ka sabanala tu bismillah suruku batara de ngali fa duga na deuna duga dengo kauna fabi duga konde fabi kalifa ka gele ne ko ala ne ko akira ibo tu sara farai na koroni klebi kana forongi kolokono koroni klebi kenya kan urudugi ba be goni ngai kana forongi kolokono ka mugu bo afura mugu iba ke najila ka mi wali libiton la wali ma iba ke awa asogomada ani shufela ula ka ke jikala na ka shuru ko mi kafe kami ni oke ni dante dende ya ko ngamo ala fe fiu ko sabu bala yo de bo moy kola ni here sorala shobamadu yorodo tesa mo ganso amando ko dabawfu abija sigaso ani abija tuguni awte wala amufu oni ciw ka to o kera sigaso anga cameraman ya mafu kani ci ala ka samafu o kumana mo DJ ma ya ta ka baranyuma kene ala ki nafa nayi ma ya ta ka barajugo ke ala ka barka bo ala ni ala fe so namura sanu chugo shanu bara rebe me utse ka ke chugo wala janfa no o de fe shanu vola che flava nani fe ku nana shanu bara ni ya ku ye no sere kilomita fushi ka bo kilomita ko shanu bara rebe ni kera patron emme mo financer na amusaka ibo labe o kakara wabina ni mini ikana nyaga bare me ko de la mo sa ma dashika di mo ibi ke feni naka de sigi rola ika wari njike ngaka tetamo so ma chama be ya we fata di manako ma chama be era sorola we farana abi ko afelo bo papier ko nye foro ale bare inte wabina ni ya ngo fo benyana abala continue bo be ka abeka konni no kera papier yi ni ba be sigi sebele ba so o be boli yakata iba soro bo wara debeli dobe ne bi bare nge fali ke nyesi fla nan annashi sebera annashi bi sebe tugudi annashi bi sebe wala ka fali ke nyesi fla abu jo mine do kono dingu mana do amuna ma nyesi fla ku ka ndoro ku ka ke menaino kan nashi nyamala ma dimo ibeti kuna ni kura nayi hala ameriki bi beta d'accord tetamo ba shogo ati shogo me bana de lo ma chama de mo bana ko fa chugo bana la kare ala yodu fana da kana ye ko fengo fenara ala fa la kare kala akana mala me mami ma toro ni mana kai danga toka glisse be fale me fra kise ulai ale me ka awla gosha aka frola ala ka debelu kumella aka glisse be fale do fra sekele do be ado be sa wabi sabadi na mo sa tse ka marché ma bawla go fura waye abeta malangulu ay tui afamna bana la karu be mbulu chama lu be mbulu
fura dɔ bɛ yen n bɛna da so o ma n'i b'a fɛ i k'a ka ja nka dɔnkilidala gansan e tɛ se maa fasa da ka tɔgɔ di maa ma fɛn t'e bolo di maa ma fana o fana ye baarajugu da ye n'o tɛ a caman k'a man di bilen o bɛ taa dɔnkili da u bɛ tilape y'a mun u b'o don kan na o man kan o de b'a caman sutura nka a caman kan ka bɔ dɛ o fura bɛ kaɲa la ala bɛ dɔw da u kan saniyalen don nka fura bɛ kaɲa fana la o de bɛ o bɛ yan wala ani maja yiriw ani dawula ni bonya olu fana bɛ yen tout ça awɔ. Monsieur bi bɔrɔ la an bɛ bɔ ni bɔrɔ dɔ ye bi o ma kɛ yan dɛ o kɛra so kɔnɔ i da magara gɛsɛ dɔ la so gɛsɛ in bɛ sɔrɔ wa. Bon gɛsɛ in bɛ sɔrɔ gɛsɛ in bɛ ne yɛrɛ bolo ne y'o gɛsɛ in dilanbaga ye. Ko n'a kɛra ka ko caman. Awɔ o masaya ye bon a gɛsɛ in bɛ ko ɲuman kɛ a bɛ juguman kɛ o de kama juguman sira ne t'o fɔ mɔgɔ ye. Donc gɛsɛ in maa b'i ɲi ko n'o ye ka tiɲɛni ba ladon ten i bɛ se ka tiɲɛni ladon n'o ye hali jamana kutugu kɔnɔ k'a gɛsɛ ɲini ten ka kuma k'a bɛɛ fɔ ten tasuma bɛ wuli ten balawu ala k'an kisi ka bɔ a ma donc an t'o jamana rɔ bon maliyɛn dɔw bɛ yen u ŋɛniɲɛ ka jugu bi n'i y'o dɔw bila ka hɛrɛ d'o ma dɔrɔn u bɛ jamana ci gɛsɛ bon i b'a kɛ ɲuman de nɔfɛ masaya ani bonya fanga jɔyɔrɔ bon o ye faama ɲɛmɔgɔw ka bere de o ani cɛ gɛlɛnw o de ka ɲi quoi bere dɔ bɛ yen n'i y'a da adamaden kun kirikirimasiyɛn y'a minɛ ka ban o fana bɛ yen. Monsieur o bere min bɛ yen est-ce que a ka ɲi an ka tunkarankew bolo yɔrɔ. Bon a ka ɲi o bolo dɔw bɛ yen olu ka baara ye gardien ye tunkara fɛnw bon manamanamɔgɔw bɛ nanzaraw la ani fɛnw na n'u y'a k'i la n'u k'u b'i agressé n'i y'a kɛ po ka di u marifa ye dɛ a bɛ bi giriw fa daji kan ka bɛ bɔ awɔ o bɛ ne bolo yan hali o gardiw bɛɛ bɛ se ka ta o bɛɛ bɛ se k'a ta mɔgɔw kan k'u labɛn ni a faamuna ɔ ne yɛrɛ bɛ cɛ dɔw ye président kuturu kɔ jamanaw la mais u bɛ taa bonni kɛ dɔrɔn i b'a ye ten dɔw yɛgɛmɛ ten bon e ta bɛ se bɛɛ ten ka yaala ten foyi k'i fongo yaala mɔgɔ nɔfɛ ten yan labɛn foyi tɛ ɔ ne hakili la e kɔni bɛ ka yaala fɛn min kɔ i kan ka saya joona fura ɲini o nka ala ka saya i t'o fura sɔrɔ dɛ nka mɔgɔw ka saya labɛnni i kan k'o fura ɲini han dɔw b'a ye ko lakari tɛ nɛgɛ la o ye hakili cɛlenya kuma de ye n ko ala ye nɛgɛ tigi ye n'i y'a kɛ pa ni ala y'a minɛ don e b'a minɛ yɔrɔ dɔ wa a tɛ bila yan ɔ donc i t'a ka bɔ yen a faamuna se wagati kɔrɔla i ka foli ka laban ani ka dugawu kɛ jamana ye ani ka segin sigiyɔrɔ bɛnnen yɔrɔ ma k'o fɔ an n'an filɛbaga ye sisan kosɛbɛ bon n bɛ segin a kan ne yɛlɛmana Mundugula farada la n y'a fɔ aw ye château jɔra ka di yan n bɛ château in kɔnɔ yan bi an yɛlɛmana Arafa don yɛrɛ kosɛbɛ ne kɔni ala ye ne bila ka na don dɛ Arafa maaw y'u ka minɛn cɛ ka Arafa sɛgɛrɛ kosɛbɛ ne fana ye n ka minɛn cɛ ka Mundugula sɛgɛrɛ wa a ɲɛna an bɛ Mundugula yan bi n'i bɛ Seku Amadu ɲini sa na Mundugula Kati tɛ tugu Mundugula Kati sigi jara u fo k'u barika da u ni ce kɛmɛ ta diinu tudanu n'i ye juru min don a bɛ sara ne kun dalen bɛ ci la Kati émission ɲɛna émission jara fana wa tubabuw ko de ba ko mission kɛra cogo di ko mission complet la nana ne tagatɔ Kati n ka wolodenw kun mi maa 9 bɔ mais n bɛ bɔ Kati tuma min na u bi maa 30 surunya muso 4 n'u denw Kati sigi jara an bɛ taa ka taa ni mobili 1 taara nka an na to ani mobili 3 de nana den dɔ bɛ direction dɔ la dɔ wɛrɛ bɛ direction dɔ la n yɛrɛ ye mobili dɔ boli so n'o tɛ n tɛ mobili boli ka sɛya tɛ bilen nka surɔ n yɛrɛ ye n sigi an mairie kɔnɔ n yɛrɛ tun b'o la ni ala fo k'a barika da o ye taama jalen ye sa dɛ
mais yanne ka se kati ka kati ta toto kile saba ala nana kana shuko do dale dalela aye ni name dala shuko bi shuko e tiedi ako ibe katia ditoni do fle iba sa prix ni wata ni woro en go ditoni wata ni woro ko ngunyasa ngulila ka bosono la ngonyi kawa ko ha ala nana fana dia ditoni damate asotaramo nebe mufo ala ni che kati sigi jara kati kaw abarika anda na mundugula ambe dugo ke mundugula yi ana marai mundugula ana marabe sheko amadu nana ka dugo kolo ka de wa manyi ni ala fe mundugula ala ka jaka ke shanu ni wari mundugula ka dew ala ka no sege ala ka ben nafa ala ka dine jidi ni jamana yi mo ni ala fe fen folo min ni mo fo mundugula na marai ku jija ala bato ani saraka bo ka do faroka wallahi ka do fara ala bato ka ani saraka bo ufala ku nyeshi mauma dino ku jatiya ka ufaro bulola mado ye jatigi nyumu uka do faroka uyenga fulika e kasuma fulila baye mi nyafuye doko ne ma se ko amadu on yere be ga nyugu ka fo on ma fe kana boanye mais c'est tant nye anga yoro kama su nyana mata u kanu kesa shoko amadu kanu mana kila ne ko ni mbado ko eni muso shiro ko fe ko dairo bi soro ka dnemo bala doka shoko amadu e giribu de shufidu mita boya ka dula tetamo ba bi ko fe u kanu mirisa warti ko te kanu kodu ne kanu go be robela ni nganu mita boy afamna afamna isa wala sa go be ngono ka kla ka dugo bake mali ni mesa ka mali dew ay tout on ga selin ke tofle fongeni do ko fe on ga selin ke tofle ma do ko fe mamunu hunu bawkalla ya so bla doni kaba munun ka passeport tumbole do ko kanga ta SRL la selin gele flow ka nyini maliyo fe mamun ma ta kundo futne kuno mamun me futne kumeo ne kande ni shima e adadu ya kundo kote ayina me klo kelida sheko amadu de ko nyemulo ja alai ala e mun fone neni nga brifiniche keyo fone ko ni dugo ke ka de bi jabi mani ni ala fe ma bina tasuma do malikono ala tigi dese ala kana tigi se ala ma ni mo dama makala mo bawi ni jama damo la mo dese ala o mana ke groupe o jama ci o mana ke jama o ci ma kwa bi mali jeni o ci ma kwa be mali déstabiliser ikira fama ikira fanda ikira nyema ikira asugo sugui hal ni asura ita sede kiti ala do ni ko bi mali ci ala ki biya digen ala ki dese ala ka hine mali na ala ka mali deme ala ka mali deumbe ala kira na so mo kama salli ala nabi bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عيدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه
إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا النبي الفادي لما قلع الكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah rappelle quand la yebara bela yele fo ka fa shura madu atikati tuguni abe mutugula farada kerafe ni fa shura madu wole atoyimi aka kalambi exclusion dama mutugula farada désormais shura madu mutugula farada la aman kan ba fo diaspora be fo fa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.